Neko, ebe mkele ne nyini ne nofe. Ne ma fiengi ga bone ko wa. E ma fone ga bi ko wa. Odona ne bole e ko ne tranjo jidala. Bere dokera ka ne goshi. Ne re polo ne tabani. Jala madame ne folon ere. Ibi ta de don. Mimba la ka kenela, o te ka ke ela. Iko mu? Ne tuma fegi nyininga. Ame fura kelen jumene soro ni ko ina de. Fura de be kojugula kojugu ko wa. Aluya da tige bani mana mana kote. Aluya kele mi se bani mana mana kote. Aluye masabatenye amanga koke. Aluye masabami denye amanga koke. Kolokoro. Oui, nege. Kolokoro. Nera debitiri. Ikanya. Neterkema. Kadamuka. Materi sadum. Uti sadoin. Ga materi maludum. Oye maludoin. Ine tiri susbari. Adeselo no kasuno. Baje Namu. Etere mi ke juguma na ya fate se ka kama chugusin. Kadaka. Ni nyuma sara kere nyuma. Juguma fana sara juguma de. Oyeche. Nga neterke ye mundu neke. Etere mi ke etodo. Neterke mundu neke. Aiwa. Ti terke yininga ay ko minke abonya fingen. Nka wala sa ka dobo akololora. Fa ka segi kata tienfo. Dugu ma bele jelen diye. Kaye minke jukumana. Nyafam. Wa ne be siranyi. Sira bi bolo baje. Kame sofo. Obame. Chiba. Anche. Koribashi ke. Rosto. Dimbaya. Rosto. Dibanfa. Sada. Kennedy. Jumanti. Ba. Ni ya seri fer. Ko sebe. Ne doge suma yelemana. Ni ya kile 15 ye. Ni nikoro kala. Ko sebe. Anu nikoro de be tamana dugu kono. Nga. Abe ko mi nikoro ente fe kata de. O ba ira kwa e kojugu chaman ke koyi. Kusube. Nga. Amina solomin nyinga. Nga solomin kro intede. Amina solomin kro nyinga. Nimi mbala. Ano dong. Aywa. Ne kuti. Amba kiti. Ne be sira yini. Sira jembi. Kwa mi soma ubefu. Bebame. Ki nyuma se. Ami. Sabali ni nyuma. Nunu ma flat tangani do jien wono sa. Sira, ibe teme ali info. Tiens yere la, itanye mulbali adan. Bafi. Ya fama koi. Ne yere kuma eyo. Imado akera famai. Ka kera famai di wa. Awo. Ni madala ni eni hakili be nyogon da few. Kadne ko. Hem da bi bulude. Ko dɔw de bɛ sen na
n'o ɲɛnabɔra kuma min e ni ne bɛ fɛrɛ. I delila ka muso ni muso ye ɲɔgɔn fɛ min? Abogo tiɲɛ yɛrɛ la abogo wagati le abogo Mana kote mana kote e tun b'a la ka boli ne kɔ ta mun na de? E yɛrɛ bɛ ka boli ne kɔ mun na? Hey, ne t'i ka jitɔya la dɛ. T'i ka bilakoroya la dɛ. I filɛ ka kɛ sababu ye n panna n ka dan kunna. Jitɔ bilalen ne ka sira bɛ ka dan kun na. Dagaden. Ne ka mɔgɔ jati. Ayi sira haka bɛ falen kusama na maa b'i sigi kuma de dɔ to kunna ni ka banke wuli kuma dɔ a to n t'a to kan'a to a ka kɛ to yɔrɔ fila ye dɔ kɛra Kolokɔrɔ o ye nɛgɛ ye ne b'a fɛ ka n diminɛ bɔ. sira dɔ kɛra wa dɔ kɛra koyi n y'i ka kuma mɛn nka n ye baara min daminɛ a to n k'o laban. sira dɔ kɛra wa dɔ yɛrɛ kɛra koyi kɛra tile fila ye a fili e muso ŋana ye koyi I cɛ sirin bɛɛ cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ muso sugu minnu ɲini dɛ k'u furu o ye n'a ɲɔgɔnna wele ale b'i bɛ sabali a ɲa dɔn Zayiru ɲɛnafin b'i la. Awɔ ba a ɲɛnafinba de bɛ ne la. N bɛna yiri la e ka nin lajɛ. Awɔ n y'a ye ba ne bɛ ne ɲininka o nin ko in bɛna dabila wagati jumɛn? Nka yan n'o de tɛ I bɛ sabali I bɛ dusuman dɔn. N y'a faamu ne de y'a fɔ n hɔrɔnda la n bɛ Zayidu kɔnɔ wa ni Zayidu kun tɛ cɛ o cɛ da la ne tɛ k'i fɛ. Fili I b'i cɛsiri o de kun don ne bɛna n'i lajɛ de. Fili ko an b'u bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn I b'i baw fo ye. Mana kote mana kote an tile Kolokɔrɔ. o ye nɛgɛ ye Kolokɔrɔ ne denmuso de filɛ nin y'a su damadɔ ye an tɛ sunɔgɔ a bɛ sogo kuntanw kɛ f'a ni kule bɛ wuli. I denmuso tɛmɛna yɔrɔ de la a kun man kan ka tɛmɛ yɔrɔ min. I m'a ye
ye a hakiliw bɛ to ka wuli fa bɛ wuli ka tɛmɛ a yɛrɛ ma a bɛ to ka taa yɔrɔ jumɛn a dun ka bɔli man ca o ayi n denmuso a ɲɛfɔ a kɛra di don o ne bɔtɔ n baga ɲago la fɛn dɔ de ni ɲɛkɔrɔma cɛ e dun b'o fɔ ne ɲɛna n dɔgɔ n bɛ kuma n'i ye nka n bɛ kuma ni i farisogo ani i dusukun de ye sabula ni na bɛ cogo min ni taa bɛ ten ne tun bɛ taa k'e to nka e tɛ yan. Iyi n kɔrɔ ko ne tɛ yan wa o tuma nin tɛ ne ye wa. tiɲɛ don i tun ye tile 5 sunɔgɔ kɛ sunɔgɔ kuntagalajan n taara ba fɛ yen ni a bɛnna ci dɔ la ni n'a ye ɲɔgɔn ye n'a ye fɛn fɛn f'i ye i kana ban i y'a mɛn kana ban o de don i bɛ se ka taa. Nkɔrɔ ani ɲankuma. Baba, kori baasi tɛ. Baasi tɛ. Nba ne ko ɲɛ ma sɔrɔ Seyidu ka ko in na hali bi wa. Ɲɛ sɔrɔla. Tile 3 b'i kɔrɔ. Basa n kumana Solomin kura fɛ. Nka foli ye jɔn ta ye. Foli ye fili de ta ye. Muso cɛsirilen don. Muso ladamunen don. Cɛ o cɛ bɛɛ b'a ɲini ka muso sugu min ɲini furu la o ye fili n'a ɲɔgɔnnaw ye a lamɔna ka ɲɛ. N kɔrɔ denmisɛnnin lamɔ ko ɲuman o ye jamana de ladon ko ye. Hatɛ. An bɛɛ ka kan k'an janto an maramɔgɔw la k'u lamɔ k'u ladon walasa k'u da u yɛrɛ la. Kosɛbɛ. Nin tun ye ne nakun ye ne bɛ sira ɲini. Awa ne bɛ taa. K'an b'u fo sira jɛn b'i ye. Wuluni. Namuba. Ne tun bɛ fɛ ka n jigi da e kan nka tile 2 in na ne ye kɛwale min ye e la o ne jigi wara. Ba n bɛ n kale ye fo ka taa bɔgɔ kɛ n tulo kɔnɔ i tɛna ne ye nin kɛwale ɲɔgɔn wɛrɛ la tuguni. Mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cogo di k'i mɔgɔ ɲɔgɔn de ka fɛn ŋanamu k'a sɔrɔ. Ba ne ma wali fɛn ŋanamu. Hɔrɔnya o taamasiyɛn dɔ tɛ dafasa gɛlɛya ye. Ne ko ni san tigɛra a tɔ bɛ to mun. A tɔ bɛ to ngomi ye. Ayi mɔgɔya bɛ komi nsaban mɔnɔ de n'i ye dɔ tigɛ dɔ bɛ mɔnɔ kura wɛrɛ bɔ. An bɛnbaw ko mɔgɔ tɛ denba ma gɔn ɲɔgɔnya fiyewu f'i ka balo i wɔsi ani halala. Ne tun bɛ fɛ ka n ka dɔnniya bɛɛ di e de ma n'i y'a ye bonya bɛ ne ka dugu in kɔnɔ yan ne ka dɔnniya o ye sababu ko o tɛ taa tilelenya ani laadiriya. N y'a faamuya ba. O diyara n ye. Babi, hakɛ Badri. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi.
e bɛ ka taa min n bɛ ka taa zɛri ninnu fɛ Bafili a bɛ n'a fɔ ɲuman ni sabalikɛlaw ka kojuguba dɔ de kɛ an ka dugu in kɔnɔ yan ka da mun kan o kulokan bɛ an ka dugu fan bɛɛ lajɛlen la i ye tiɲɛ fɔ ninnu ye kojuguba de kɛ nin ye ka d'a kan n'i ye gabakurun bɔ yɔrɔ min na i se t'a dan yɔrɔ la dɛ e ma ye zɛri tununnen don a na i ye tiɲɛ fɔ ne bɔra kolokɔrɔ fɛ yen walasa an bɛ se ka fura ɲini ka bana nka fura ma sɔrɔ a la dɛ ɲini yɔrɔ donni o ka girin ni donni bɛɛ ninnu ye min laɲini dɛ u y'o de lasɔrɔ n y'a faamu ne bɛ sira kan baasi tɛ ala ka se min ye amina farikolo kabini an jɛra nin waati in kɔnɔna na jɛ ma tiɲɛ i ye n dɛmɛ ka n ka dimi bɔ ka mɔnɛ bɔ tile 3 bi kɔfɛ ne bɛna jɛ farikolo in ma walasa farikolotigi k'a ka farikolo sɔrɔ